u ti dɔrɛ ko aw cɛw u bɛ bolo ɲuman kan tiɲɛ don u minɛ nin bɛ Mali autorités fɛ u bɛ bolo ɲuman kan kuma ku ka don ka fɔ ko ninnu u hakili sigi min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ Alassane Ouattara u ka dana ta ka da a kan min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ u ka gouvernement la u ka dana da gouvernement kan wa ka don ka fɔ gouvernement na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ surasi 49 in na u bɛ se ka bila cogo min na ka na u ka denbayaw kɔnɔ u bɛ se ka bila cogo min na ka na u faso kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ ministre de la défense ivoirienne na a ye nin jigi sigi kumaw fɔ walasa i ka don ka fɔ soma minnu bɛ sɔrɔsilaka ninnu jɔ a la u bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na min bɛ tali kɛ i ka don ka fɔ Amadu Kulubali fana la o tɛmɛnen kɔfɛ u n'o fana ye ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ u ka denbayaw la u y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen na u ni Amadu Kulubali ka ɲɔgɔn ye nin kɔrɔfɔ kelenw Amadu Kulubali a y'o ta k'a ɲɛfɔ balimaw ɲɛna k'o fɔ u somaw ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ ko u cɛw tɛ bilako jugu la marako jugu la min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na u kuma marako ɲuman u bɛ o kɔnɔ nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Fort Gnassingbé ale kɔni waati dɔ la a ye wulikajɔ a ye a boloda fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔsilaka minnu ni u minɛ nin bɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw fɛ Mali la yan k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka bila cogo min na nin hakilinasigi minnu filɛ nin ye hakilinasigi kuma ninnu k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛmaa fila Côte d'Ivoire tɔgɔ la u ye nin sarada min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi minnu ni u minɛ nin bɛ anw fɛ Bamakɔ yan u somaw u musow u n'u denw a n'u mɔkɛw ɲɛna walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ɲɛji u bɛ se ka salo cogo min na Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamadou S Traoré ale ka sɛbɛn don Abu Safunɛ Jara nin kunnafoni kelen in kuma kɛ n b'a ka sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant Ablaye Jara ale y'a sifflé ni fan wɛrɛ ye e bɔra ni yɔrɔ min ye yɔrɔ kelen in don nka kuma min n'o kun kɛra n'a jirala k'a fɔ ko ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o bɛ Fort Gnassingbé ko fɔ Togo ɲɛmaaba ko wulikajɔ kɛra a nɔfɛ yalisa a bɛ se k'a lajɛ ka kuma kɛ min ye awa i k'a dɔn a Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye Fort Gnassingbé ale dama tɛ koyi maa wɛrɛw bɛ yen n'olu fana ye farafinna disiba dɔw ye n'olu fana ye wulikajɔ kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na u y'u sen don a la u bɛ k'u da don a la min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛ se ka kɛ awa i k'a dɔn fɛn ye fɛn min ni jisuma bɛ bɔ a kan cogo min a ko de kama min ye Macky Sall Sénégal tɔgɔ la ani i k'a dɔn min ye an balo min bɛ yen ni awa i k'a dɔn Guinée Bissau n'o ɲɛmaa don i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni fana ye wulikajɔ kɛ k'u sen don nin dossier in na Abu Safunɛ Jara n'i ye jateminɛ kɛ tension o kɔni ye fɛn ye fɛn min bɛ Bamakɔ ani Abidjan fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa 49 min bɛ yen ni tɛgɛ dar'u kan Abu Safunɛ Jara o maa 49 i k'a dɔn k'a fɔ ko in kɛn bɛ gɛrɛntɛ ye ko ni kɛn bɛ kunbala min ni awa i k'a dɔn a kɛn bɛ sababu ye Mali ani Côte d'Ivoire bilama i k'a dɔn k'a fɔ min ye kow ye a bɛ ɲini ka gɛlɛya nka n'i y'a gɛlɛyalen ɲɔgɔn faamuyabaliya o de bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn faamuyaw bɛ ko in na koyi nka ni min tɛ fɛ awa i k'a dɔn i ka kɛ min ye n'i tɛ min ye n'i ko k'i f'i ka ko ye Abu Safunɛ a bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ a ko de siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye nin ko in ye n'a wulila wulikajɔ kɔni kɛra min ye Togo ɲɛmaaba o i k'a dɔn ale de sugandira yalisa a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ an ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ani kelenya kɔnɔ sabu min ye Mali ani Côte d'Ivoire an bɛ tile k'o de fɔ anw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye tiɲɛ don waati dɔw bɛ kɛ ko ninnu bɛ na a bɛ bisimilasa nka o kana kɛ sababu ye an ka ɲinɛ awa i k'a dɔn kunu tɛmɛna yanni an ka se bi la wa n'o bɛɛ bɛ tɛmɛ sini yɛrɛ fana siga t'a la awa i k'a dɔn o bɛ se Abu Safunɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn communiqué dɔ o bɔra ka bin kalo tile 4 n'o ye août kalo ye Conseil national de la sécurité Côte d'Ivoire olu y'a jira k'a fɔ président Alassane Dramane Ouattara k'a ye awa i k'a dɔn tasibila kɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin Togo awa i k'a dɔn o ɲɛmaa ma o siratigɛ kelen in na a ye foli kɛ ka ɲɛsin président ma min bɛ awa i k'a dɔn Macky Sall ko fɔ a bɛ wulikajɔ min na nin ko in na ani Embalo Sissoko awa i k'a dɔn fo ka taa se muso dɔ ma n'o bɛ madame Amina Mohamed ko fɔ n'ale ye vice secrétaire général des Nations Unies awa i k'a dɔn o tɔgɔ la Abu Safunɛ ninnu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani kelenya kɔnɔ k'o ye fɛn ye fɛn min ni awa i k'a dɔn a kan ka bɛɛ nisɔndiya sabu a bɛ jira k'a fɔ sɔrɔsi maa 49 min bɛ anw bolo yan o kɛmɛ sababu ye ɲɛmaa caman bɛ yen minnu kɔni wulilen don k'u jɔ bi yalasa ko in a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min Fasiri Kaba ko a ko Amadu Kulubali bɔra ka min fɔ mercredi don ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ conseil des ministres bannen kɔ awa i k'a dɔn ka hakilina caman di min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama an ma hakili sigi k'an basigi k'a dɔn k'a fɔ nin ko in a bɛ ka ɲɛnabɔ duguma sira fɛ a bɛ ka ɲɛnabɔ faama kunda a bɛ ka ɲɛnabɔ disibaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ fɛn ye fɛn min bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw minnu bɛ an furugu ɲɔgɔn kɔrɔ a ko a kɔrɔmasulu ye mun ye
ye o dongo angoro min away kado dossier asira fe ma min be no be away kado Côte d'Ivoire ambassade la an bara Mali kono ya kerengere ni yala na le nyeshinin be away kado affaire ma e kado ka fo min awa ma min do o de away kado ale koni tara kata away kado surasi nun laje no be surasi away kado binani ani kono doy no bo ko fo ako o mi o yetali mingeni kata surasi nun laje ale na ka attaché militaire e kado ka fo ye femi na be nisonja ko fo femi na be away kado ajira ka fo manu ina fi bora ka fo chugomi utabolo jugula de u be bolo nyumanga way kado ka fo kala tu washi ko imbe ka nyena bo chugomi abi nyena bo sirafe ka sura make ko were akoni ya hakli jigina Mali an ye femi nyini Côte d'Ivoire fe Côte d'Ivoire minya away kado Ivoire on chamambe minu bi kuma ko indu mala ye utado o kuma min nyini na nyema fe ka ya fadili ka ajira ka fo anjo tala o ye kelenye fulana nye minyi ka nyinu fe u kaliku shie ka fo nyema nyina ka fo minye Mali awga mara konnana utena kala foido ansen koro mimi se ka to away kado anga mara kalinga bishi basa bet menen go kaboy mami numbe no lu ye jamana siga chendiga nu ye jamana noni ka nyami ka manjuma ka furugu ka kesse tout c'est fini Abou Safuna jara o mami nu tambe ka tout daga roke Côte d'Ivoire nu busigile to Côte d'Ivoire ka Mali bla balansumana e ka ka foko Alassane Ouattara ka laje ko lu jama sese ni ku se an ma Mali kona fiere min ba ngona ya ni ala sonama obinya sura yere dama ni nya o kuma na nu ye fenye femi no la nyini na nga halibi ambo sira de fe anga do ke ala ka ko ni so fasir fle minya away kado l'indépendant Ablaye Jara aka fasir do ko bido boli ibunya bala nyama ikado ka fo bamanan ko ko to nyandala abi karata bugu mochi sigatala ni nunu gunye ni kota kabini adamne na atese ni mawo an kisama sabu lu seme yiri fenfen na alors ayiri beju tigara kabo uko ministre ko ayi fiu Nations Unies ko ayi fiu Allemagne yere ko fiu ulu bilama akembu bolo malo esigi fa bolo akram bon akera sala sa tumba yere ma tora yere ma bon je suis entièrement d'accord que aka parti mo ivoirien do ka soutenir c'est tout à fait normal oui o jagwa de mais o kana ke sababu ye Mali population ani Côte d'Ivoire population ko fieni bina do ani nyanje o kana ko sababu andilu duro sombe nywana Malien mimbe Côte d'Ivoire ala de ba dado mais ivoirien min vana bien ivoirien ka fana de o fana ka chade ivoirien fana chama be intérêt o glone de bi ango fomia ça fait ni god nu feundi minu politiquement ça se gère bien sûr kasura makeni fitne ni balawi anyere de ma oni nyonje c'est pas bon ala ka ni so ba amina rabia bismillah nyama ikaru ka fo amedo de ke bi ala ka jisuma ken ngoyi afroye ne be mbolo do koy me ko de sebe mini ojo ko l'indicateur du renouveau ikado ka fo y dumia aka sebedo binu keta ko ka fuli fi bintu keta aywa ko akita bismillah tabarikala kuma y dumia akumana akodi l'indicateur du renouveau kono akui kado ka fo mi metalge accord de paix ikado ka fo do ko temene na angmana akono anya yira ka fo mi metalge kado ka fo anga Mali ajamani nyemaula ani kado ka fo bamanji kora munumbe ni kado ka fo wati temeno na ni olu ye tegeno blage sebe mi ni ama foko accord de paix ikado ka fo mi metalge do ko temene na ni la jarba ngonna na ikado ka fo ko bengara poignana ma do ka ni metalge kado ka fo bamanji krola na ngolu ma ikado ka fo ko sema no ye kado ka fo coordination du mouvement de l'Azawad da musun pwana na ango sema kado ka fo oni Mali nyemaw ay kado ka fo ko bengeme kado la ani nyanje ni metalge kado ka fo do na tawla kado ka fo ex rebelu on ye kado ka fo mamunum be ni kengu ka marfata u yere twala kado ka fo o ma batan ani saba kado ka fo ko obena takado onga armée kono kado ka fo 2023 ni kata se 2024 ma ma kado ka fo ubina do progressivement ti dore oui ubina do doni ma kado ka fo ni kunvola dona 2023 la kunvola olubina do 2024 ma kado ka fo mi metalge onga Mali nyamola na fo akunfo trobina ni accord de l'Algérie ni ya taka laje accord de paix ni ya taka laje ni baye ka foko gwela chama ngume akono mai kado ka fo sigimi ni akira odongo kado ka fo sigimi mana fenjamanga o fenjamanti dorere ni metalge kado ka fo fere ni dabali belajele ka sega tike ça c'est kado ka fo mamunu vle ni kado ka fo ni marfa ni abe ubolo wala c'est kado ka fo ukasega marfa blaka do armée irrégulière kono armée irrégulière no ye kado ka fo Mali famo ka armée no ye anga armée mimbe ni abe ka ambela jele lakana
kuma mamunu ngeme ka marfata u yere twala fereni dabali bela jele ka se ka tige wala se ka do ka fo u ka se ka marfa bla wala se ka do ka fo u ka se ka fara onga arme kan do na bengera ni ngo chamana mi metalge ka do ka fo fereni dabali bela jele ka se ka tige mi metalge ka do ka fo rebel korola ulu koni fana ye hakina do ta uti dore u ye fereni dabali bela jele ka se ka tige ulu ye aka je ka do ka fo officier do ka bo u ka jamala o ye ka fara ka do ka fo mali officier u ka no bore ka do ka fo mama be ni o ye rebel korowe ka do ka fo ni u keme ka marfata ni watina fereni dabali bela jele ka se ka tige wala se ka do ka fo u ka se ka fara onga armée irrégulière kantona o ka do ka fo mi metalge anga mali ka côté la no ye ka do ka fo gouvernement ka côté ka ta se ka do ka fo sema coordination de mouvement de Lazawad ka ta se olu fana ka côté ma ka do ka fo ko bela jele ko ni ko bela jele niso jara ka sababu ke ka do ka fo bengala korofo num bela jele na ma bata ani saba ay ka do ka fo ex rebelle ko lu de binata mai ka do ka fo tegano blackera papier na ay ka do ka fo bela jele ko ni niso jara ga rebelle u ye mi vo ka teme ex rebelle u ye mi vo ka gelea o de ka do ka fo olu fana mago be mamunu na o ye ka do ka fo surasiya abuna kunka kadri aw kaye u ka surasi u ka mawra jalati baw awo officier jalati baw surasi ga officier awo afamu o kuma ko de ka gele uma o kuma ko ka fereni dabali bela jele tige ka keni ka do ka fo donia be mun na ka se niveau muma ka fereni dabali bela jele tige wala se ka do ka fo kadri aw kaye u ka officier kono mi metalke kadri bewla ulu fana kaye akono na do una ke sous officier isa o kuma mi metalke atowla aka janna ya soro ka fo ko kalante ulu la walma diplôme to ulu bolo ulu ni ka do ka fo di policier surasiya gendarmerie ulu ni minga kan ko ka do ula alnu taru kata cuisine fanfɛ cuisine tobilikɛyɔrɔ ange nga cɛ i fana n'o fana kɛra ko maa min o de y'a to fɛn in filɛ nin ye kulotigɛ bɛ fali sɔn fɛn in lajɛ fɛn in filɛ nin ye fɛn do a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na koyi a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɛ e ka i si bɛɛ ban kɔrɔnfɛla in fɛ bɛn nana o ye tiɲɛ ye i bɛ tobili ni fɛnw na k'e b'o la ka n'a ka e kɛ i y'a faamuya b'a la kapitɛni ko in kɔnɔna na ko in a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɛ an kɔni a b'i faamuya mais e ko kulotigɛ tɛ fali sɔn min de ni ɲɔgɔn ko ma deli ka kɛ de a kɛra alors a kɛra an bɛ siɲɛ 2 ni 3 bɛɛ bɔ a kɛra dɔw yɛrɛ doyen chef dɔw tun bɛ yen i bɛ taa tubabukan f'u ye u t'a mɛn ni ala cɛ a kɛra dɛ a dɔw kɛra ex rebelle jalabatigi dɔw yɛrɛ tun bɛ yen doyen awɔ doyen yɛrɛ dama tɛ min ye surasi dɔw yɛrɛ tun bɛ yen on ne comprend pas ala gendarmerie kunde kuma dɔw mais c'est à dire que jamana ka basigi kama sacrifice bɛɛ ka ɲi awɔ sacrifice bɛɛ ka ɲi an k'o faamuya awɔ a diyara n ye baasi tɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ hali bi Yakuba Dumiya walima Y Dumiya n'i y'a yira k'a fɔ min bɛ talikɛ hali bi coordination de mouvement de Lazawad kosɛbɛ a ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan ka dɔn k'a fɔ ko u nisɔndiyara wa min bɛ talikɛ parti gouvernemental la n'o ye ka dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ gouvernement ye ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko u fana nisɔndiyara o kuma i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ min bɛ talikɛ accord de l'Alger la a baaraw bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in a kɔnɔ Basiri filɛ an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumiya ale ka sɛbɛn Abu Safunɛ Jara n'i y'a bila indicateur de renouveau nouvelle horizon ne b'ale ta Abu Safunɛ min ye Mahamani Ture a de kuma bɛɛ Mahamani kuma na sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon ko awa i k'a dɔn jɛkuluba min bɛ anw fɛ yan n'o ko a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart Abu Safunɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ min ye anw ka da dumunifɛnw gɛlɛyali o kumana ko min ye awa i k'a dɔn plan kisɛ kelen k'o tɛ Mali gouvernement bolo dɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ min ye Asimi ye k'a kɛ i jɔ a jɔyɔrɔ yalisa min ye situation ye a bɛ se ka nɔgɔya cogo min da dumunifɛnw gɛlɛya mɛn a gɛlɛya bɛ gɛlɛya mɛn an balimamuso Mariam Kone ka fɛngɛ tɛ yan Mariam Kone ka wulikajɔ bɛnnen b'o de ma yɛrɛwolo debout fana o fana ye dɔ fɔ o fana ye dɔ fɔ ayiwa yɛrɛwolo debout ɲamaba tɛ i ka cɛkɔrɔ wala an ka cɛkɔrɔ wala Adama Ben Jara Ben le cerveau sisan a bɛ ɲini ka tunu la sa ndɔgɔni kɔrɔ ayi tun nana mɛna n t'a ɲini yɛrɛ ndɔgɔni kɔrɔ min awa i ka dɔn Mahamani Ture ale kuma bɛɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko awa i ka dɔn mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart Abu Safunɛ k'u ye bɔli kɛ u bɔra kunun kunnafoni di sira fɛ ka awa i ka dɔn kunu kalo tile 4 ka awa i ka dɔn wulikajɔ kɛ gɛlɛ min bɛ yen n'a bɛ jamana in kɔnɔna na n'a bɛ da dumunifɛnw ko fɔ n'olu sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛlen don u kuma n'o kan
min ye mouvement yɛrɛ away ka do a ɲɛmaw ye u y'a jira k'a fɔ ko fila de bɛ yalasa ko in ka se ka nɔgɔya fɔlɔ k'a lajɛ maa minnu bɛ n'o ye tɛgɛjuguw ye n'olu ka sira tɛ ko la n'u bɛ jamana in away ka dɔ marali sira fɛ nka u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka nin ko in pɛnpɛn a ko kana nɔgɔya yɛrɛ cogo si la sabu olu da dumuni bɛ bɔ olu fana ka sɔrɔ o bɛ bɔ gɛlɛya in de senfɛ a ko a fɔlɔ k'olu maaw minɛ ni ka away ka du sen bɔ anw ka jamana marali yɛrɛ la a ko filanan ye min ye o de ye away ka dɔ monopole min bɛ yen n'o tan bɛ ka di maa dɔw ma i n'a fɔ i bɔra k'i da don min na kunun k'a fɔ ko min ye away ka dɔ sukaro e ni exoration bɛ di aw de ma aw ka nana ye malo nɔnɔmugu te a n'a ɲɔgɔnna caman o min bɛ yen n'o fana kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye away ka dɔ o de fana kan ka lajɛ monopole ko in away ka dɔ o fana o ka dabila Abu Safinɛ nin ko bɛɛ la e ye dɔ faralen ye te kan ayi foyi ma fara an t'an ka mugan na awɔ mugan duuru te fana o kumana aw fɛ siguro n ko ye problème ayi c'est ce qu'il faut interdire c'est pas pour la dire que gasu filɛ k'a fɔ ko olu fɛ mugan don ayi mugan don fan bɛɛ fan bɛɛ mugan 100 francs don o tigi ta ye dabɔ kama dabɔ kama don a y'a fɔ dabɔ kama commerce ni congrès jumɛn de oui a y'a ta déclarer direction na a y'a ta déclarer te mugan duuru ale y'o sami duuru fa bon ko nin de y'an ka problème mais vie chère in ti dɔ wɛrɛ ye an yɛrɛ nɔ don koyi a vie chère in ye anw yɛrɛ nɔ de ye te mugan duuru duuru fara k'o kan vraiment c'est pas la peine te fana an ka cɛ an kɔni bɛ te dɔn mugan na te degoka te fan wɛrɛ fɛ mugan duuru la te sacheni buraw ka butigitigi t'a nɔfɛ taa nɔfɛ i ka duuru b'a fɛ k'an ko na an y'a wɛrɛ mɛn i ye sanko hakɛ min kɛ la a b'a porter plainte an bɛ taa déclarer ɲɛma déclaration di yan a kɛn bɛ ka te sanko hakɛ min kɛ a b'a jateminɛ a ka duuru hakɛ dɔ bɛ yen Abu Safinɛ Jara min ye away ka dɔ da dumunifɛnw u filɛ ka nin de fɔ monopole ko min bɛ yen k'o ka lajɛ away ka dɔ o bɛ se ka dabila cogo min nka min ye away ka dɔ ko in yɛrɛ bɛ cogo min na ko bɛ yen mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart u ko k'u b'a lajɛ gouvernement sabu ale dɛsɛra pewu ka proposition ɲɛnama kɛ k'u b'a lajɛ away ka dɔ min ye plan k'o t'u bolo ko kuma ko Asimi Goyita k'a k'a lajɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ min bɛ se k'a to away ka dɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka nɔgɔya ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye away ka dɔ Adama Jara k'u k'a ma ko bɛn le cerveau a n'a jɛɲɔgɔnw k'u bɛ fɛ ka away ka dɔ wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min kɔnɔna na transition a bɛ se ka sinsin cogo min yalima away ka dɔ transition a bɛ se ka bɔ da ɲuman fɛ cogo min a ko o de kama bi jumadonya in na san 2022 le 5 août Abu Safinɛ Jara ko ni Ala sɔnna ma palais de la culture Amadou Hampâté Bâ k'u bɛna taa yen wele da k'o kɛ ka ɲɛsin away ka dɔ jɛkulu ma n'o bɛ wele ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilité au Mali pour la stabilisation au Mali n'o ye MINUSMA ye u bɛna taa ɲini MINUSMA away ka dɔ a ka taa ka bɔ n kunna sabu MINUSMA ko a ye anw tɔɔrɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart yan'u cɛ sa i n'a fɔ laadala ko la kunun u ye ɲɔgɔn ye belebele away ka dɔ u y'o boloda o ɲɔgɔn ye ba min filɛ nin ye n'u y'o boloda away ka dɔ o de ye ka a wuli ka jɔ kɛ ka kunnafoni ta ka ɲɛsin jamanadenw ma n'a bɛ wele ko adresse à la nation a ko de kama u y'a lajɛ jamana in bɛ taabolo min kɛ i ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔn min b'an na da dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali min n'o bɛ jamana kɔnɔ u y'a ɲini away ka dɔ yan'u ka taa fɔ ko MINUSMA ka taa fɔlɔ a ka ɲini min ye away ka dɔ mouvement debout sur le rempart kuma ka kɛ o kan o de siratigɛ la u ko away ka dɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ da dumunifɛn in ka gɛlɛn occasion de don nin jɛkuluba in u ka welewele da kɛ ka ɲɛsin Mali gouvernement ma sabu olu bolo Mali gouvernement away ka dɔ a bɛ dabolo min kɛ i ko bi Abu Safinɛ a dɛsɛra dɛ bɛn le cerveau a ko gouvernement away ka dɔ k'u ma na ni away ka dɔ plan ɲɛnama foyi ye wa k'a fɔ k'u bɛ n'u sigi waati bɛɛ yafadeli ni fɛn wɛrɛw la ko maliyɛnw mago tɛ yafadeli la koyi an mago tɛ away ka dɔ jɔnko Ala la koyi an mago bɛ min na o de ye solution ye solution jɔnjɔn ka di faso bɛɛ ma min bɛ se k'a to an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi plan kɛrɛnkɛrɛnnen o ka di nka an bɛ don min na ko bi ko le gouvernement n'a pas de plan sabu u ma se ka foyi den kelen kɛ ka ɲɛsin fasodenw ma plan t'u bolo o tuma u bɛ min fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Asimi k'i jɔ a jɔyɔrɔ ka away ka dɔ misijugu ta gɛrɛ ma nɔ tɛ ɲɛma doni bi cɔma kun dɛ Asimi a bɛɛ ɲɛsinnen b'ale de ma hali da dumunifɛnw ko a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la surasi ko k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko le gouvernement n'a que des promesses mais pas de plan promesse dama de bɛ gouvernement bolo layidu plan ɲɛnama t'u bolo ɔ kɔngɔ bɛ maa min na yalima o mago bɛ discours la wa ayi o mago tɛ discours la dɛ ayi Abu Safinɛ a ko kuma na an bɛ don min na ko bi solution de ka ɲini min bɛ se k'a to away ka dɔ fasodenw bɛ se ka lafiya tiɲɛ ka fɔ fasodenw ye bɛn jara away ka dɔ le cerveau a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ fasodenw bɛ dabolo min kan i ko bi kunnafoni minnu bɛ ka di anw ma min bɛ tali kɛ away ka dɔ da dumuni gɛlɛyali ko ma n'an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛɛ turu da
la Russie away kado Ukraine ku akoko abeti se ka ke Russie Ukraine ka kele de ko tinya do odobala nga ka abeti se ka ke oye ko kuma na sa minye transition ako away kado ekibu mimbe kene kan watina mu ma yere wolo debu sur le rempart ya jira ka foko ni ekibu yi ko akanga wuli ka joke mimbe se ka to away kado ko inga na gelia nu una kunde baraka ka kechugula nu tisa kelila ku kata vraiment vraiment ke ukata abu ka ko be chugumi kana ta sa abi glaw abu an fana mena be glana koyi parce que problème yo na ya be ka katae atinya de aywa ay bismillah ante kangare dawe ka wuli ka jo kedro Esiki Kouyaté o minye porte parole aya jira ka foko minye away ka do fen yere gelero dadu muni fami num fle nambe ka foka ka gele abu ko siga tala de awbe ka tala ja butigi tigi minun kun butigi tigi utakoyi ko fen stokelende be away ka do dishiba do bolo magasin kono ko magasin nunu de ko de kanga tala je sabu ba stoke ka songo gelea ja gelera kuma mu bisoro ka labo ka fere minye ninje je no away ka do Siriki Kouyaté ayenu kuma kay mboka be ka yira bela jelena Siriki ko ako away ka do refe dadu muni fe ngelari minum fleni jongo ala ministre ube ka wulika jo minge ashite ka ye papa ka teka ye sabu ko ingembe ko papoe yekse kele o ti fola fo doyi ko away kado bole ngoy yere wolo debu ka mawere be no ye Drissa mementai ay fana kuma na koy aya dira ka fo minya away kado fere ani dabal de kake ka laje commerçant ke jugu ni commerçant jugu minum be exoneration dimbe a fon fe mima mali to la nu teka ujo yoro nu be ka fere o ke ka away kado ansigal sendiga kono abeka minala mo beka mine ukamene ka tubla kasola boucler awon ukanka boucler de oui mouvement yere wolo debu ako fili jugu min be no ye faso soro no ye away kado transition mo soro o de away kado ka fenjugu mine ka kunlo tika ka boala nga ka kuto balula ako ku min be Ibrahim Boubacar Keita ale koni tara nga bi ma minun be no ya ka madili done doy be administration na no ye dishiboyo min gabi ko ye femi na dugule tede ko na nyansi ka laje min ya away kado soro fiena dugu jana asrifle ma mantouré Abou Safina jarani yaka soro fiena dugu jana ya Nouvel Horizon ni yo ka fasiri bala alhamdulillah nyama anga do de kegoy sikatala kono te fasiri labana yemi fosa ibeka koni ka fanga bira nga halibi ni ne manyene abina fo ame ibeka fanga kono halibi abala sa administration kono na c'est la même chose wallahi ya famu sikatala de anga adama ba Abou Safina jara ko ale baka la même mayna cercle de bafula ambe mayna kaw befo be wali mando ko ni chesiri adama nga fuli bi o kuma na ni watina Abou Safina radio Nura FM kuna funu chaman be soni be ambe na ndadula nga yanu chesa ambe na fere ani dabalike mim jimani be e ma fait envoyer de Côte d'Ivoire o ko do Ibrahima côté be tableau minga ko 200 francs on tanga 100 francs 200 francs où ça ala kani sabo be mamba laje minya away kado Gaussou Keita façon de faire ka laje ka finyani bwan singoro besigi numéro ka 76 33 43 03 ni agushi ala sonama ambe nyugon soro akera sira ni be fe ka WhatsApp fana bla ni numéro kelendo o kuma Gaussou alaje ka Orange Money ni ngeledo awon ngeledo tabaraka e ko jumedi Orange Money ya faut préparer la tika ya faut sikatala Orange Money awon ngeledo alors 76 33 43 03 onze Orange Money makai ika kuma ingayon Boubacar Traoré beti anga do kamale ha awa ko ala kanu bake ala ka ke farja ga ni ala sona aka cha ala fentene awa bisonga ni free dene awo aywa ni ala ka jey a ekibari minundi o sango ni abe komi akafsa ko sobe donc congé kun folo ale bi jofolo awo congé kun folo no yet awo bi jofolo l'antenne il reprend l'antenne awo mais wallahi voilà abana ala kan ni sababu General Boubacar Jagara anga fuli bi sanga ani wati Gaussou anga ta suguna fune kan nengunu kan dala ngulu to ngoine chanchou mon chanchou ima ya hala photo ndaji be ka bo abe ka bo de fein chabo nambora tote kene maya asebo ma dunga kana segere fosa wey faro ka émission damne c'est ça ngi kana segere alors chabo mon chanchou angata sikatala aywa Abu minye away kado Alphonse kwa ka fuli bia kwa maiga amaga awo kawale ni
abe baba kɛrɛfɛ tabarikala o ni ya baba yɛrɛ de kɔni ho ni ya baba yɛrɛ de Alfred Mayiga ni ya baba yɛrɛ tabarikala don nataw la an b'a bolo don nka ni ya kɔrɔkɛ a b'a fa kɛrɛfɛ a b'a fa kɛrɛfɛ Gawusu kɛrɛfɛ o kɔnɔ sa min ye kunnafoni Abu Safuna caman bɛ an bolo kɔrɔ an bɛ don a kɔnɔ i bonya bɛ ko la bisimila an ka taa ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ segin ka don i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ nin ye Toguna Tarawele ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o bɛ INTM cogoya la Union Nationale des Travailleurs du Mali n'a ɲɛmaaba ye Yakuba Katile a ye ka dɔn k'a fɔ ko Dankɔrɔba ye ko a kɛ bɛ ka lettre dɔ sɛbɛn ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ fonction publique et du dialogue social ma Madame Jawara Awa Polo Diallo i ka dɔn k'a fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ yanni nin kalo in ka sa n'o ye kalo in ye i ka dɔn k'a fɔ ko ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ fonction publique dialogue social ma i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni dɛlilen bɛ ka lettre dɔ bɔ lettre min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ni a bɔra ka bɛn ni février kalo ale tile 22 san 2022 ni ka dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 26 san 2022 i ka dɔn k'a fɔ a ye lettre bɔ lettre in kun ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen ni a y'olu ta k'olu don fonction publique de l'état kɔnɔ maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu taara ka don fonction publique de l'état kɔnɔ a bi n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛra sɛbɛnlankolon ye sɛbɛnlankolon min kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka maa dɔw ta ka u don fonction publique de l'état kɔnɔ k'a masɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ u bɛna baara kɛ baara tɔgɔ min kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ u talen bɛ ka bila i ka dɔn k'a fɔ baarakɛ yɔrɔ min na a i ka dɔn k'a fɔ ko u ka sara ko a bɛna gulon ka kɛɲɛ ni o baarakɛ yɔrɔ yɛrɛ ka sɔrɔ ye ayiwa bisimila Yakuba Katile a ko i ka dɔn k'a fɔ ministre a kɛlen filɛ ka nin waleya min kɛ ko waleya cɛjuguba k'a sababu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa dɔw taara k'a bila fonction publique de l'état u ka hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko olu ka sara ko o man ka dɛn i ka dɔn k'a fɔ u ka cakɛyɔrɔ la u ka sara kan ka bɔ budget national de kɔnɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ale ka wagandɛba i ka dɔn k'a fɔ u ka sara kan ka bɔ yen n'u ka sara ma bɔ yen ni a fɔra k'a fɔ ko maa minnu ka ta ka bila fonction publique de l'état kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ka tila ka olu ka sara ka na o dɛn min bɛ tali kɛ u ka cakɛda ka sɔrɔnin na a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ ninnu bolo i ka dɔn k'a fɔ tɔgɔ gansan ye k'a fɔ ko u bɛ fonction publique kɔnɔ k'a ma sɔrɔ fonction publique ani makanba minnu ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko a tigilamaw tɛna u sɔrɔ kuma Yakuba Katile a ye lettre sɛbɛn lettre min ka dɔn k'a fɔ ni a ye nin kɔrɔbɔn k'u ta ka ɲɛsin ministre ma Madame Jawara ka dɔn k'a fɔ Awa Polo Diallo k'a fɔ a ye k'a fɔ ko Kangarida ka fisa wuli ka bɔ jɔ kan ye o kumaw tɛ dɔwɛrɛ ye u ye k'a fɔ ko yanni nin kalo in sali cɛ n'o ye utu kalo nin za waati ye i ka dɔn k'a fɔ ko madame a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ a ye arrêté fila min bɔ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra février kalo ani juillet kalo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ san 2022 na a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ arrêté fila in na a k'a bɛɛ lajɛlen ka annuler n'a ma annuler i ka dɔn k'a fɔ ko ni kalo in sara ka sɔrɔ a ma ninnu ka intégration ko k'a annuler walasa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye ni u taalen filɛ nin dacogo in na k'a fɔ k'u bɛ don fonction publique kɔnɔ k'a ma sɔrɔ u bɛ taa don fonction publique min kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u ka sarako bɛna da u ka cakɛyɔrɔnin yɛrɛ dama ka sɔrɔ ma i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele o tuma walima a ka décision ninnu annuler walasa i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu bɛ se ka fonction publique yɛrɛ o concours kɛ u ka don i ka dɔn k'a fɔ fonction publique kɔnɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka sara a bɛ se ka bɔ gouvernement ka waganden yɛrɛ kɔnɔ cogo min na. Ayiwa kuma faamuna. I y'a faamu. Yakuba Katile a ko i ka dɔn k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye o kuma ale bɛ a yɛrɛ ɲininka maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u ye tɛgɛnɔ bila kɛ nin sɛbɛn in na ko yali u ka compétence ko bɛ cogo di compétence o y'u ka dɔnniya jumɛn bɛ u la i ka dɔn k'a fɔ miiriya jumɛn bɛ ninnu na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ye décision bɔ décision min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka maaw ta ka bila fonction publique kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u taara ka bila fonction publique kɔnɔ fonction publique ani makanba minnu ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko u kan ka bila o kɔnɔ nka i ka dɔn k'a fɔ ka u ta k'u bila fonction publique kɔnɔ nka en même temps hali bi u bilalen bɛ service da mun na service da ko ka u ka sara gulon o la k'o ye fɛn ye min ni a tɛ bɛn sariya fɛ a tɛ bɛn i ka dɔn k'a fɔ jamana sariya si kɔnɔ o tuma minisiri i ka dɔn k'a fɔ ko a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni nin kalo in sa kuma cɛ i ka dɔn k'a fɔ ko minisiri a ka arrêté filɛ a ka annuler ko n'a ma annuler Yakuba ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre de la fonction publique la et du dialogue social Jawara i ka dɔn k'a fɔ Awa Polo Diallo a i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ a se yɔrɔ la dɛ. A banna. A banna kuma ɲɛna. Fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛn don. I ye kɔrɔfɔ faamu. N y'a faamu. N jɛ mun ye. Ayi fana ɲininkaliba ninnu dabila. Ne bɛ se ka mun min nin waati in na. Tɛ ko i ma. O sera ɲininkaliba la. Don dɔw ta ye. Ayi foyi. Don dɔw ta ye tɛ ko i ma de. I bɛ ne ye ka fɛn o fɛn min minɛ a bɛɛ ye tɛ ko i ma ye. O cɛ. Voilà. A tɛ ko i ma yan. Tɛ ko i ma.
e be feka gɔlɔbɛ min fɔ o bɛ min ni bɛ so de gɔlɔbɛ min kuma dɔ la awɔ mais tikoma de ni o de la ngo ɲɛ mun ne ima ni ɲininkali kɛ ko mun don a fɔ tekoma don dɔrɔn Abu Safinɛ Jara tekoma de don ale don ni ye awai ka dɔ dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa min ye mayonnaise chanson k'i kɔnɔ fa o la o dunnen dɛbɛ Abu Safinɛ Jara i yɛrɛ b'a dɔn i fi taamatɔ bɛ bulugu yɛrɛ ma ala ni kɛnɛya foroko i b'a tɔ jɔsi ni min o de ye tekoma tabarikala a tekoma tew la ɲɔgɔn tɛ gafe ka yan anw b'an tekoma de awɔ binu an ka foli b'i ye Abu an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se Abu min ye awai ka dɔ fasiri a bɛ indépendant kɔnɔ indépendant min ye a jara ale kuma bɛɛ Abu Safinɛ Jara indépendant a kɛn bɛ ka hakilina min di a jara a ye kumakan min fɔ o de ye k'a jira na k'a fɔ a bɛ waati dama dama bɔ attaque min bɛ yen ni awai ka u y'a ɲɛsin Kati ani jamana awai ka dɔ yɔrɔ wɛrɛ ma fo ka taa se jamana cɛmancɛ bolo ma a ko terroriste an bɛ don min na i ko bi Abu Safinɛ kan hakili to an yɛrɛ la janto n yɛrɛ la Abu Safinɛ o kɔrɔ ko o ka ɲi kosɛbɛ a ko de siratigɛ la yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Bale ka taa se Nara Tingole ani k'a dɔ Fana yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen banbaci waleya tigilamɔgɔw awai ka dɔ k'u b'u sɔn nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ wulikajɔ min n'o kɛra anw ka cɛdenw fɛ n'o bɛ Mali sɔrɔsiw n'o b'olu kofɔ o wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen giribu terrorisiw awai ka dɔn an bɛ don min na i ko bi k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ pɛnpɛnni n'o bɛ pression kofɔ k'o ta ka ɲɛsin awai ka dɔn anw ka sigida maa dɔw ma n'o bɛ population kofɔ a k'o de siratigɛ la a bɛ waati dama dama bɔ u ka taa ni ka segin an'u ka don ka bɔ min bɛ awai ka dɔn homme armé n'o b'olu kofɔ i ka dɔn maa caman bɛ yen minnu kɔni ɲɛ b'u ka waleya dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara o masurunya la Kulikoro fan fɛ Joyila ani k'a dɔn awa yɔrɔ wɛrɛw tuguni a ko kumana sa nin yɔrɔ minnu filɛ nin n'u bɛ ka nin waleya ninnu kɛ janto n yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ k'o kɔrɔ k'o de ka ɲi kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka sɔrɔsiw cili min bɛ yen n'an y'o da awai ka dɔn nin maa kɔfɔlen ninnu kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na groupe terroriste awai ka dɔn u ka attaque tɛmɛnen kɔ k'u ye bɛnkanni waleya ta ka ɲɛsin yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Sogolo kofɔ Sogolo anw ye cili min da u kan a n'an ye gɛlɛya min las'u ma o ma dogo maa si la dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ maa min bɛ yen n'an ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Abu Safinɛ ko a bɛ taa maa 50 jate terroriste kunda an kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini a ko kuma na sa kunnafoni jɔnjɔn minnu bɛ yen n'olu bɔra ka bin n'i y'i ta o kunnafoni jɔnjɔnw fɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye awa a jirala k'a fɔ mercredi don kalo tile 3 n'o ye utu kalo ye maa caman bɛ yen maramafɛnw de b'u bolo k'u yera awai ka dɔn u bɛ Nara secteur k'i k'a dɔn u bɛ munumunu salo la yen fan fɛ u bɛ ka taa yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Bale kofɔ a ko yɔrɔ kofɔlen u ka awai ka dɔn yɔrɔ de bɛ yen min bɛ forêt min bɛ awai ka dɔn kungokolonba tukɔnɔnaba min bɛ o kofɔ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye yɔrɔ ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ minnu filɛ nin ye n'i ko k'i bɛ awai ka dɔn sasali kɛ ka bɔ yɔrɔ la a bɛ t'i labɔ fo awai ka dɔn kungokolon kan kungokolon min bɛ yen n'an ko a ma ko forêt de Ouagadougou i b'i to o fana na ka Sogolo awai ka dɔn k'o lasɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a attaquera awai ka dɔn kalo tile 26 a ko utukalo tile fɔlɔ tɛmɛnen min ye mouvement wɛrɛw bɛ yen a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen awai ka dɔn maramafɛn b'u bolo u bɛ motow kan Abu Safinɛ Jara ko awai ka dɔn tuba min bɛ yen n'o ye kungokolon ye n'a bɛ wele ko forêt de Sousa k'i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ awai ka dɔn o yɔrɔ ninnu na commune rurale de Falako ani awai ka dɔn Tingole min bɛ Fana mara la ko a n'o man jan kosɛbɛ fasiri kɛba ko waati kelen de la yanni u bɛ fasiri ninnu kɛ k'a yira k'a fɔ min ye nin maakunda ninnu ye Kolokani ani Jijeni o fana lamini na awai ka dɔn k'u ka munumunu salo k'a barika ka bon o yɔrɔ ninnu fana na kosɛbɛ k'o kuma na a ɲininen bɛ jamana faamaw fɛ hali bi sɔrɔsiw u bɛ wulikajɔ la o dɔnnen don u bɛ cɛsiri la o dɔnnen don u bɛ ka min kɛ a bɛ fasodenw nisɔndiya a bɛ fasodenw nimisi wasa nka hali bi janto yɛrɛ la awai ka dɔn kɔrɔko ka ɲi kosɛbɛ wa u ka nin yɔrɔ ninnu lajɛ min ye anw ka hélicoptère n'an ka migiw n'an ka char kɔnbaw an'an ka bɛrɛdɛ minnu bɛ yen u ka se ka u bila u ka taa munumunu nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na fasiri filɛ min ye a jara l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la ayiwa ɲɛmɛ ka dɔn k'a fɔ indépendant an bɛ u fo n bɛ n bolo don teliya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ nin jɔ jumɛn don ne jumɛn aujourd'hui tɛ de aujourd'hui don awɔ aujourd'hui don donc n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko aujourd'hui k'a dɔn k'a fɔ Mari Danbele ale ka sɛbɛn don k'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin kɔrɔfɔ in k'a cun k'a sumaya walasa faamuyali caman ka sɔrɔ a ko in kan ka d'a kan a bɛ tali kɛ dugukolo ko la an ka taa Lafiyabugu Lafiyabugu k'a dɔn k'a fɔ maire min nin waati na ni a bɛ commune Kati a mairia la n'a cogoya ko Adama Berete ale ni k'a dɔn k'a fɔ commune Bamakɔ maire ba n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Adama Sangare a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɛn bɛ dugukolo a mɛlɛkɛ ye bi koyi
Halibia Adama Sangare ba ta ina Halibia abala de Allah tabla koy monsieur le maire parce que baka fola ni cadre ka fo école mimbe ni obe wole ko école Aminata Diop ni cadre ka fo stade municipal Lafia ulu ni nyanje abina fo kenebani do be ni nyore na i cadre ka fo ni kenebani wati mina cadre ka fo ni kenebani men nyore na maire mimbe cadre ka fo ni wati na ni otwa ko Adama Berete cadre ka fo akoni keme ka wuli ka jo ka sebe boloda ni kenebani min vle ni ya ta ka laje Abdallah Yatra ale ka fola ni oye conseil communicatif kono abi cadre ka fo ni nyoro min vle ni abe Aminata Diop école so ni cadre ka fo sado municipal Lafia uni nyanje ban cadre ka fo kenebani tiendo cadre ka fo ma chama be ka baramsenu nge akono kenengere na cadre ka fo mécanicien électricien ani garagiste cadre ka fo ni oye mobile glana oye nu ngoni be ka ukabolola lama baraw ke akono ni watina Musa Mara cadre ka fo oya ka meri yake ka ba kenebani cadre ka fo Musa Mara amasonga se ama ka da kan cadre ka fo kenen mi se ka ke kenen do na talo yoro min ni abe wole ko espace vert walma espace public cadre ka fo ko yoro ko abe se ka ke o yoro doye mi metalge cadre ka fo Musa Mara communicatif Amer Korodo ale koni yaka wati bladele ke 2004 kono cadre ka fo amasonga se fema mi metalge ale bolin goro kofe meri do na Musa Mara no la o twa ko Bachili cadre ka fo Bachili fana aya ka meria na clé bladele ke ka ba kenebani cadre ka fo aya aye ka twi da mami be cadre ka fo ni o twa ko Adama Berete ay cadre ka fo ni wati labaina Adama Berete cadre ka fo anyama kinembe ka kenen genenga Adama Berete cadre ka fo abafe ka kenen ka morcelé Adama Berete ani Adama Sangare les deux Adama le duo Adama akedononi on va to maudu ifana hakili soro sa no ni ya fo ko jule ibe ka Adama fo ka fo te ka fo nte ka fo ifana ka afamya fa to mo fa to maudu tanu ye dondoni aiwa na la sona abana i hageto abana anga ke fa to ma ko na ko abana barikala ana fo doni kuma mi metalike ka do ka fo Adama Berete i ka do ka fo ko aye correspondance ni oye lettrier ka do ka fo aye lettre jado nyege ka do ka fo ka chi atwama mani oye Adama Sangare ku ka do ka fo Adama Sangare ka do ka fo kenebani do be onga yore na ma kuna ja ka do ka fo abinyi ka ke bandu nyaka do nyore mi talike ka do ka fo assassinat ula ka do ka fo sanga ani wati fitri da magwan fe aka ja kata se su dugu klama felon haka ja fajir daw fe wala ya chejugu koni bi takani nyoro ku segere mai ka do ka fo aye lettre nyege wati mina o lettre o dira Adama ma fo munu vora akono wala sa ka se ka Adama ka la convaincre ko fo de ka fo ko banditisme ni assassinat ko lu de bi ke yoro ina kusube o mai ka do ka fo o yoro ni belajele na Adama Sangare ka do ka fo o fana o jena ni bara yin wa jena ni ka do ka fo Adama Berete ka hakilay yoro ni belajele na i ka do ka fo kuno fondilo olu ka fola ki ka do ka fo maire adjoint dobe i ka do ka fo ni o twa ko Yatra ale ka korofo ya jira ka fo ko mi talge ka do ka fo akele fle ka sebe min geni ni ya jachimine ka laje olu ka mairie kono conseil binani ani duru ubo o hakede la ma na manya ka fo Berete ale be lettre sebe ka blakata di atwama atonyange mani oye Adama Sangare ko amanga tokoshi aka lettre nge na ya soro olu fonati akrama mai ka do ka fo hakaja session extraordinaire ka ke akoka wala sai ka do ka fo munu me pour la ani munu me contre la ka do ka fo o ka do wala sai ka do ka fo bare abisika ke tumna ma me wati me ko mi bi ay ka do ka fo ko koin asebe gole alime ka sabab ke ka do ka fo Adama Berete ale kon yen nge adala men kalo ye wala sa ale bisika yore zoro ka asuma tumna ni me talge Adama Sangare la ka do ka fo wati me na ko anana gelea Adama Sangare aye conseil do wele ma damado ayolu wele kana ko kana na ya soro ka fo ko songera ka yore ka labozo no ye a morcelili ana fere ni dabale belajele ke belajele na inyita soro ka do ka fo Adama Sangare aye une proposition ke ka do ka fo conseil municipal ye a oro ni belajele la conseil municipal wala conseil communaux ka do ka fo do be olu ma so do ko ni sona a haklama ka do ma so fiu ma ka do ka fo ame wati me ko mi bi ni me telge ka do ka fo maire du district la ka do ka fo ko ani Adama Berete Adama Sangare ani Adama Berete en va chama fla ay ka do ka fo ko akeme gola baye parce que il la ka do ka fo anye mimbo aujourd'hui kono mari damale alika sebelu Abu Safuna Jarambi fo Abu Halibi ambita minye aujourd'hui ambo ke kabita indawo aujourd'hui do Halibi Abu Safuna Jara minye awai kado jamana ngono jamana de minumbe no baka wulika jonni chesuruke jangote awai kado ka kominu tokola ka kominu yirwa ka kominu tanye akera awai kado sirawo sirami minye o jamana kono de na nyu ka fendo soro olu foli o ye jagwai o de kama sanga ani wati iba menda sako holding ikado ka fo minye Mohamed Sako El Haj
min ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko mouvement jamana kanu ale ye away ka dɔn o président ye Sako Holding Mohamed Sako an kɔrɔkɛba don ayiwa an kɔrɔkɛba don Misiraka den don Kombidi 2 o y'i ka quartier o Misira ni mɔgɔ ma taara Misira ni ko aw tɛ Mahamadu Mayiga dɔn radio Benga Mahamadu Mayiga siga t'a la n'i y'o fɔ dɔrɔn a denmisɛn bɛɛ b'a dɔn o kumana Mahamadu Traoré min ye away ka dɔn aujourd'hui a kumana kɔnɔ a ko kumana Sako Holding a ye baara caman kɛ ka dɔ di écolesow ma Sako Holding a ye baara caman kɛ ka fandanw dɛmɛ Sako Holding ka baarakɛda yɛrɛ ka di denmisɛnninw ma ka sira yira denmisɛnninw na min bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ se k'u pan u yɛrɛ kama na o de siratigɛ la farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ Sako Holding a ye wulikajɔ kɛ min ye away ka dɔn première édition min ye away ka dɔn première édition Grand Prix mouvement jamana kanu i ka dɔn o kɛra min ye soboli don Abu Safunɛ Jara o soboli min kɛra course kɔnɔ n'i ye commune D fɔ n'i ye Misira fɔ n'i ma anw ka soboli kɛnɛ fɔ i ma kuma dɛ commune D ma course kɛnɛ fɔ an bɛɛ y'an ka denmisɛnninya kɛ course kɛnɛ kɔnɔ course kɛnɛ an ye ballon da ye Bugurimugu la a ma nɔgɔya dɛ commune D terrain awɔ ayiwa Abu Safunɛ a ko kuma na Ligue des sports équestre du district de Bamako k'u ye wuli ka jɔ kɛ kari do away ka dɔn juillet kalo tile 31 tɛmɛnen Cha Hippique de Bamako édition fɔlɔ Grand Prix de mouvement jamana kanu MJK away ka dɔn u y'o organiser o siratigɛ la so min bɛ n'u k'a ma ko tabarikala o tabarikala n'o ye Fatumata Mama Sida ale ka so ye Abu Safunɛ Jara o so i ka dɔn k'a fɔ crack catégorie crack 2400 un cheval deux cheval ayi sala a fɔ a ka yafi ma kɔrɔ ka yafa ma i fana kana kɔrɔlenw na wuli n'o tɛ soboli kɛnɛ Abu soboli kɛnɛ ne yɛrɛ ye caman kɛ dɛ ne kun bɛ n ka animation so ni so bɛ boli ne yɛrɛ b'a animer awɔ ka so to boli la walayi ne bɛ animation kɛ micro la en plein l'air siga t'a la n tɔgɔ bɛ Madu bɛ yen a ko cérémonie n'o ye away ka dɔn ɲɛnajɛ in ye a bɛɛ lajɛlen kɛnɛ dira maa min ma o bɛ Umaru Jara o b'o kofɔ ministre délégué auprès du ministre de la santé et du développement social ale tan bɛ ka ɲɛsin action humanitaire solidarité ani ka dɔn anw ka réfugiés minnu bɛ yen ani déplacés a kɛra k'ale to yen o kɛnɛ kelen kan min ye away ka dɔn Agibu Danbele ale ye conseiller spécial président de la transition ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Adama Kɔnɛ ale ye ministre kɔrɔ ye ministre des sports Amadou Koita ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ye away ka dɔn ale fana ye ministre kɔrɔ ye jeunesse ani ministre de la jeunesse kɔrɔ ye Mahamadou Baba Sila vice-président de Ligue des sports équestre du district de Bamako o tɔgɔ la Elhaji Mahamadou Sako Ahmed Sako PDG Sako Holding ale yɛrɛ fana n'a ka jama o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ o kumana sa ta kɛra forobamugu la min ye kiri kɛra wacica bɛɛ nisɔndiyara denmisɛnw nisɔndiyara maabakɔrɔw nisɔndiyara bɛɛ ko tare Abu Safunɛ Jara an bɔra ka min fɔ away ka dɔn sow tun bɛ ka boli so denmisɛnw so fitininw so kumabaw so manganiw a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ ye dɔ boli bɛɛ ye dɔ sɔrɔ wa bɛɛ nisɔndiyara kɛnɛ in bɛ kunjɛ waati min so min bɛ yen n'anw k'a ma ko tabarikala ale kɔni de ye away ka dɔn sanayɛlɛ sɔrɔ a kɛra bɛɛ bolo nisɔndiya ye waati min course in bɛ ban min ye away ka dɔn mouvement jamana kanu a ɲɛmaaba n'o ye Elhaji Mohamed Sako ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin ko in labɛnni na a ko away ka dɔn ale yɛrɛ ye commune 2 ka den ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye Misira ka den ye Misira min away ka dɔn course kɛnɛ o bɛ yen a ko ni hakili b'a la denmisɛnninw caman de bɛ away ka dɔn commune 2 la u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri away ka dɔn u b'a ɲini dɛmɛw ka kɛ wa olu seko ye min ye olu b'o kɛ o de siratigɛ la waati min olu yɛrɛ tun ye denmisɛnnin ye olu tun bɛ tile kuuru kara bɛɛ ban course kɛnɛ in kɔnɔna na u bɛ taa sow dagayɔrɔw sow yɛrɛ kɛcogo ani sow u bɛ taa ka t'u nisɔndiya ni olu ye a ko a bɛ waati damadama bɔ olu ye mouvement jamana kanu o kɔni sigira sen kan o kɛnɛ kan olu ye away ka dɔn farikolo ɲɛnajɛ ballondan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ballondan bara de fer lutte traditionnelle n'o ye siɲɛta ye a n'a ɲɔgɔnna caman u ye away ka dɔn sɔnni sigi nin bɛɛ kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma o kumana ko min ye communauté denmisɛnninw olu kɔni de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka s'uma waati bɛɛ ɔ n'o sera olu ma olu yɛrɛ bɛ se ka min kɛ ni Ala sɔnna ma siga t'a la olu b'a kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔn denmisɛnninw fana b'u hakili to farikolo ɲɛnajɛ la a ko kumana n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu y'u ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ course in kɔnɔ ni nin masina wulila k'a ko ta k'a bonya da u kan n'olu ma y'a kɛnɛ kan a b'i n'a fɔ olu ye communauté janfa a b'i n'a fɔ olu ye Misira janfa a b'i n'a fɔ olu y'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen olu y'u janfa o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ bakun olu ye communauté ta ye Misira ta ye n'u ko y'u wele bila olu ma Abu Safunɛ k'olu n'u se k'o kɛ dɛ o kumana min ye away ka dɔn première édition Grand Prix du mouvement jamana kanu a kɛra ministre tun bɛ yen Elhaji Mohamed Sako ale tun bɛ yen nka sanfɛ kun tɛ yen de sanfɛ jɔn
Mamadou Touré o ye sanfɛ o ye n ka maaya ni député an bɛ ninnu bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn Sako holding hali bi ko jamana kanu an jigi b'u kan Ala k'an ni sababa bɛn Mamadou Traoré nin y'a ka fasiri ye aujourd'hui u ka bidon bɔli i bonya b'a la waati sera. Ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ an bɛ Sako